gasone ferandala barkada bangi badmo o jabira gosu minni papisi kamara na kenina kuyi awika do agalele do amakosobe afa ko ngire si hundu wallahi keleke mi bisika to awika do tunga mangi no baya bisika kuyi chuko tinina kula awo ye fenyi feminne o ye angire fela koyi angire awika do angabulika to usiratikela awo minya awika do anabulika joni chesuke mi bisika to ambe babu ubike ambe sika babu kumina awo ho aiwa sikatala amake chuko minyi awa ko bulude ko balle ko sudalensa donc ni ala sona shini ambe kasimu soro obikati atakoyi kosobe angake shini ambe kasimu soro sabu ni watina alake wulika jokke ma fana no fo kosobe no funu babulu abi fen jaman kalama ni mafili ni watina iba sura akachala fa do wartemna kosobe kula foni ndo ambi tanai minyi ablay jara amba leka babu awai do ambata ablay jara ka babu 7 mimbe nangwa makulendi panda ablay awai do akumambe okono ablay kakuma lendi panda kono ni watina ayajira ka fo minya awai do anga chedu ku kemba ka wulika joke fambela jire fele terrorisu ikado ka fo fama u kemba ka awai do lu mundeni kemba ku dabo o de strategela minya awai do terrorisu mamembe nanyo lu fa bi woro bonyongo abu lubo akera yoro mi abenna rakufo sugu duwanza anika do menaka akuni jete meneke ako awai do minye kle dama abe kle tanjate abu bo no minye anga che don kungembe ka wulika jo ani chesiri buluda wulika jo ni chesiri min gonnana uye awai do anga jamana yoro do laje terrorisu kembe ka unyaga da yoro mi ku fonda yoro mi awai do ko lu yoro laje ku larawe ku tente ku bo yoro tawla ako de strategela minye awai do anga army ma mimbe no be tarike ma bi woro bonyongo no ye awai do terrorisu we anyo lu bela dileke c'est fini ako ka damine nara kati kumbo sugu kati bulugo to fo duwaza minye menaka anyi ni bedu nywana ko minye bo mantoilet kila ma minumbe bedu ni mena go be o kembe awai do ni nguya do ako nu yoro minu flene abi wati dama dama bo minye awai do wulika joko ni kungele do terrorisu fe ko ko wulika jo min gonnana mbeka awai do fere ni dabalu beke kasika mo bone unina yelma kasika population ku toro abla jara ako ni jete meneke ka damine nara kata mimbe talike kulikoro akwanga chede uno ye sorasu ye wulika joke yoro dama dama na mimbe dalibugu boro madina sako akoni yoro ko fole no minum vlene minya awai do wulika jokera ulula be ka boy minye tungali awai do o tuba mimbe namba wele ko fure anika do kulu bilibili mimbe na be tola kulu na bo ko fo ika do wulika joke num bela yoro ko fole no mawde be minum ngoni awai do siga irete hoyi abili hakidu mawdu marama few de bubulo ko ni be wulika joni chesiri su bela jile na kaseka mo bone unina la population civile ka geleta ka nyeshama ako de strategela minya anga chedum utara katani awai do marfa kulu girwi artieri ko ta ko sonzo no do ka fo minye ka nyeni juta ka nyeshi numa bela jile kere ba fo ko ni awai do samadu na nyotula wallahi ko de strategela minye chedum ye minya army mata ani woro do ka fo anyolu ko ni kese tu fini minya awai do mashegi anye tekeda uluka mina unjama mbade be awai do o mina no anya bela jile fana kese tu fini ako muto ninyi awai do marama fenjugo do be minye perembarai ube min do dugu jugoro anyolu do tie ako munition anyolu soro minye marfa mimbe na be ko AK47 anyu fana juma awai do o sawa kumbolo anyu ndaraki ako wati kelena minye awai do wulika joni chesiru mbeka ke awa jamana fangwele fe anga chedum fe minye menaka fambela region mimbe yoro mimbe na be region de menaka ko fo awai do zone mimbe na ni zone 3 frontière no manja nywana yoro mimbe ni terrorisu yere no kema ku nyaka dai ko sobe menaka favela la ako ni yoro ko fole no minye awai do jakulu mimbe na be ko organisation état islamique au grand sahara wallahi GSI ale de nyonya be ni yoro ina ko sobe ako kama lu kema ka wulika ni chesiri minge minya awai do o wulika jono chesiri anga chedon wulila kata unofe ako halibi minya ni ngobela jilenyi awai do chedon army ko bi na fo awai ukoni uka wulika jo barka bunya ko sobe jamana fandani nani befe ako operation laba minumbe no lukera fama uye bunteni dabo bunteni mingorna na minya awai do terrorist do be ukunyabula sika keru la ko sobe ukungembe kala jo dabo anu be feka tieni jugu do ta ni kanyeshi awai do jamana ima ako de strategela ni yoroko fule nuna minyi awai do secteur de ndaki fanfela la dogo wulika joke awai do nunu nofe minye bunteni ko dabo yerekera
denmisɛnnin in kɔnɔna na n dɔgɔ min ye caman ye an y'olu fana kɛ c'est tout c'est fini yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko ɲaso sebe sosobe min ye awɔ i k'a dɔn sosobe tokɔrɔ armée awɔ i k'a dɔn k'a ye ambiskadi dɔ bɛ yen yɔrɔ sɔrɔsiw n'u bamajɔliya tigilamɔw n'u nisɔndiyara waati dɔ u bɛ taa janjugu da an ka sɔrɔsiw ɲɛ u y'u ka janjugu min da min ye awɔ i k'a dɔn barakɔtala mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ dimɔgɔba a b'a kalama o kumana sa min ye Boni ani Mondoro ni ɲɔgɔn cɛ n'u tun bɛ fɛ ka taa janjugu min da an ka cɛdenw bɔra o fana kalama o janjugu an y'o tigɛ koyi maa 22 bɔɲɔgɔn an y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini o maa 22 in olu danyalen an ye minɛn dɔw fana bɛ yen an y'olu minɛ a ko an ka sɔrɔsiw fan fɛ maa 2 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na maa 10 bɔɲɔgɔn olu kɔni awɔ i k'a dɔn olu jogira an ka mobili 2 bɛ yen gɛlɛya ye olu sɔrɔ a ko Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ɲɔnɔ a ti jaw o fana an ye jateminɛw kɛ jateminɛ minnu kɔnɔna na jaja bamajɔliya tigilamɔw u bɛ ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin maaw ma yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko forêt de Ouagadougou Hakimi Katiba min bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn o kofɔ olu de tun bɛ ka nin dabɔ an ka cɛdenw wulila o fana kama n dɔgɔ k'olu bunde min ye awɔ i k'a dɔn ka dɔw minɛ min ye ka marifa dɔw minɛ u la AK-47 o 2 bɔɲɔgɔn radio modèle dɔ bɛ yen o minɛna u la moto 27 ani awɔ i k'a dɔn fɛnmisɛnnin caman a ko o ka bɔ yen dɔgɔ wuli ka jɔ bɔra ka bonyalen don koyi dans la région awɔ i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Marikala ani ɲɔnɔ o fanfɛla ko fɔ faamaw sɔmina maa dɔw la maramafɛntigiw fana don o fana tun bɛ bamajɔya waleya dilan koyi u bɛ ka mugu ci fan bɛɛ fɛ ka population lasira olu fana an y'olu tɛgɛ k'u ku ye ka awɔ i k'a dɔn u minɛ ni ka awɔ i k'a dɔn u bila bɛrɛ la a ko secteur min bɛ yen n'a bɛ Bandiagara ko fɔ ani Koro donc an yɛrɛ bɛ ɲini ka Mali dugu bɛɛ fɔ sa a bɛnna a tɔ ye dɔrɔn ɲama an bɛ ɲini ka Mali dugu bɛɛ fɔ a tɔ ye dɔrɔn Kidali Bandiagara a kuma jɛna Kidali kɔni Bandiagara ani Koro farapu min ye awɔ i k'a dɔn bunteni o dabɔra yen fana min ye awɔ i k'a dɔn banbalikiwaleya tigilamɔw u ka minɛn dɔw fana bɛ yen an y'olu fana awɔ i k'a dɔn kɛ c'est tout c'est fini o kumana k'a fɔ bɛɛ ɲɛna bisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni dugawu ye jamana in an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to gɛlɛya min bɛ jamana da la a bɛ bɔ a da la cogo min jamana bɛ se ka nɔgɔya cogo min n'o tɛ ni wulikajɔ don cɛdenw wulilen don an b'u sama ni dugawu ye yarabi Ala k'u dɛmɛ Ala ka sanayɛlɛ Ala k'u d'a ma fasiri filɛ Ablaye Jara a ka fasiri don l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya in a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne y'ale bila mun ye soit de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna ne ma janfa kɔlɔn n'i b'a sen i b'a sen k'a fɛrɛ sabu kɛ a dɔw la i yɛrɛ bɛ sɛlɛ a kɔnɔna la mun ye Umaru Angoyiba a ko maa minnu kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ MNL la n'a bɛ o kofɔ n'an k'u ma ko rebelle ɲɛmaa bɛ don min na comme bi u ka daga fɛnɛ ko a sɛbɛkɔrɔ ɲagaminen don dɛ ko daga kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ ka kala an bɛ don min na comme bi u bolo mun ye MNL ye i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'a jira k'a fɔ k'olu ka maa caman bɛ don min na comme bi mun ye bingali kɔni k'a taara k'u sɛgɛrɛ maa caman ko o kɛra c'est tout c'est fini a n'u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bɛ yen ɲɛmaa ko olu banana ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u ka kan de i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi min bɛ n'an k'a ma ko Jesimu olu de kɔni ye nin kan in kɔni ka attaquer a kɛra sababu ye mun ye MNL cɛkɛlɛkɛcɛ caman ɲɛmaa ni ko o ningɛnɛ ko o karaba fatigiba ka fɔlɔ mun ye Umaru Angoyiba ye a ko mun ye poste de sécurité du mouvement national de libération de l'Azawad n'a bɛ MNL n'a bɛ o kofɔ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko bingali ko a taara k'u sɛgɛrɛ dɛ u ka kan mun bɛ n'an k'a ma ko Talata ye n'a bɛ Talata ye a kɔnɔ la ko bingali ko a taara k'u sɛgɛrɛ Talata yɛrɛ ale bɛ an sɔn ko o mara o kɔnɔ la mun ye mouvement ye n'o bɛ MNL ko fɔ u ka mun ye kuma lase la ale kɔni ye kunnafoni ni k'a bɔ ka bin ti cari k'a jira k'a fɔ ko mun ye mɛkalo tile 6 san 2000 ani san 22 u ka poste mun bɛ mun ye nin yɔrɔ kofɔlen la ni ma ko Talata ye ko bingali ko a taara k'u sɛgɛrɛ dɛ maa jɔn ye bingali ta ni k'u sɛgɛrɛ ɲɛma a bɛ terroriste ko fɔ n'a bɛ diinɛ marifatigiw na a b'u ko fɔ u y'a jira k'a fɔ ka communiqué kɔnɔna la n'o bɛ MNL ko fɔ u ko kɛlɛ in gana fo k'a fɔ ko a gana a ma ɲɛ mun kɔ olu ka cɛ caman kɔni bɛ ɲɛma olu surutula olu ni gana kɔni ko o karabara wa mun ye caman fɛnɛ ko o banana ko mun ye minɛn fɛnɛ caman b'u bolo ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko o fɛnɛ ko a tiɲɛna fatigiba mun ye Umaru Angoyiba ye a ko nin waati laban ninnu na an ka jamana kɔrɔnfɛn fa la gɛlɛya belebele ko bɛ rebelle n'a bɛ MNL ko fɔ ani diinɛ marifatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ état islamique fo ka taa fara mun ye groupe de soutien à l'islam aux musulmans ko bɛnbaliya kɔni ko a dugu jɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛ la o la mun ye diinɛ marifatigi ninnu n'a bɛ terroriste ninnu ko fɔ ɲɛma u tɛ fɛ ka rebelle yɛrɛ n'o bɛ MNL maa ninnu ko fɔ u tɛ fɛ k'u y'u ɲɛ la fatigiba ka fɔ la MNL maa ninnu y'a jira hali bi u y'a jira k'a fɔ ko mun ye avril kalo tɛmɛnen
san bafla ani san muga ani fla isbina ye ka fɔ k'u ka kadiri ba dɔ fana be u ka disiba dɔ be ko o fana ko o fatura dugu mun be nan ka ma ko ber n'ale be tawde ni mara kɔnɔ ko bingali ko atara ko o sɛgɛrɛ o kun y'u ka disiba ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ ko ala a ma mɛn ko mun ye desanburu tɛmɛnen na san bafla ani san muga ani kelen mun ye u ni diinɛ marifatigi ninnu ɲɛma u ye masara ka sɔɔni k'a kɛ ta la kosɛbɛ mun ye dugu min bɛ n'an ka ma ko enta aka ale ye dugu ye n'a bɛ Gawo mara la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi ninnu u ni MNLA ka taa fara sema kan ani ACEA ɲɛma u yɛrɛ dama kɛlen bɛ ka masara ka sɔɔni k'a kari ta la yen ten kosɛbɛ an bɛ don min na komi bi dugu damadɔ bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ Tawudeni Menaka fo ka taa bila mun ye Gawo la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye MNLA ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko bigali ko a bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ a tigi b'a ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko kɔni ko a gɛlɛyalen don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ SRBL n'o o b'o kɔfɔ MNLA taalen wa ACEA b'o la fo ka taa fara mun ye sema ninnu na diinɛ marifatigi ninnu ɲɔgɔn cɛla la n'o bɛ État islamique kɔfɔ fo ka taa fara groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ɲɛma ko a gɛlɛyalen don ɲɔgɔn cɛ bi fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye sɔrɔ de Bamako a kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ maa tɛ ba i ɲɛ koli ma ko a cilen don nɔgɔ min ye la Sirɛn an bɛ don a kɔnɔ Ade ale ye ne yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Sirɛn awa i k'a dɔn min ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye n dɔgɔma ye Mamadu Dukure an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ min ye la Sirɛn Ade kuma bɛɛ nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn a ko fɛn dɔ bɛ yen min kɔni bɛ ka balanbalan a bɛ san ni dugu cɛ maa t'a dɔn ko in bɛna kɛ cogo min o bɛ mun ko fɔ gouvernement yɛlɛma a b'o ko fɔ a ko kuma na sa min ye gouvernement yɛlɛma a kasa o wulilen don dɛ a ko a bɛ waati dama dama bɔ nɔgɔ ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka taabolo min kan a bɛ maaw kamana gan kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali a b'i n'a fɔ an ɲɔ de minɛnen don bi k'a daminɛ awa i k'a dɔn sɔrɔkunda fo ka taa se awa i k'a dɔn jamana maracogo ma a ko min ye hali jamana ɲɛma n'o bɛ awa i k'a dɔn Asimi ko fɔ a ka laɲini dɔw bɛ yen awa i k'a dɔn k'a fɔ u dɛsɛ bɛ ka awa i k'a dɔn bila ba la a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni jamana b'u bolo bi n'u bɛ ka jamana mara u bɛ ka ko bɛɛ ta ka ɲɛsin k'a kɛ i b'a fɔ ko jamana a ɲɔ minɛnen don yalima jamana ko yɛrɛ kɛn bɛ c'est fini a ko Mali gouvernement an bɛ don min ko bi ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen ba ale de ma ale de bɛ awa i k'a dɔn ko bɛɛ b'ale de bolo wa don na nataw la bɛɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma awa i k'a dɔn k'an ka don kow la nka min ye population ye gɛlɛya min bɛ population da la a b'i n'a fɔ min ye awa i k'a dɔn guwa kɔrɔ nama maa caman bɛ yen minnu kɔni ɲɛ tɛ awa i k'a dɔn o gɛlɛyaw la fɛn minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ sababu ye ka blocage yɛrɛ k'o wuli ka bɔ yen o fɛn ninnu awa i k'a dɔn an dɛsɛ bɛ ka an ɲɛsin u ma kelen min ye service da min bɛ yen n'a bɛ wele ko office des produits agricoles du Mali n'o ye OPAM ka se ka wuli ka jɔ kɛ o bɛ se ka bila baara cogo min nɔgɔya bɛ se ka na cogo min da dumunifɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min o dɛsɛlen don ka kɛ bonda minnu bɛ yɛlɛ n'an b'o wele ko banque de céréales o min n'o fana kan ka ɲini ni gouvernement kan ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ butigi témoin minnu bɛ yen n'olu kan ka dayɛlɛ nɔgɔ o fana ye fɛn ye fɛn min ni awa i k'a dɔn a dɛsɛ bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen miliyari bahi de bɛ yen min bɛ ta ka di awa i k'a dɔn sɔrɔ bosoba dɔw ma n'o bɛ commerçants ko fɔ u ka se ka awa i k'a dɔn jamanadenw fiɲɛ bɔda d'u ma jamana kɔnɔdenw min ye gɛlɛya min bɛ yen aw kana se ka anw sɔrɔ cogo si la nka o nafolomugu min n'o bɛ ta u b'o da wara k'u la ten da ye a dɔw bɛ yen awa i k'a dɔn u yɛrɛ dama n'u ka groupe u b'u sigi k'o manger o bɛ kɛ c'est tout c'est fini dati mɛnɛ sisi bɔ dɔgɔ n'i taara anw ka togodaw la bi ni gɛlɛya tɛ fila ye ni sɛgɛn tɛ fila ye population tɔɔrɔlen don population sɛgɛnnen don min ye awa i k'a dɔn hali fɛn min ni fitinin min bɛ yen i kan k'i ɲɛsin min ma n'o ye i yɛrɛ ka kɛnɛya ye n'o ye denmisɛnninw ka l'école ko ye nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni awa i k'a dɔn o don bɛ n galama na n'a ko gɛlɛlen bɛ u bolo a ko n'i ye politiki bundagu ta k'a lajɛ fɛn min bɛ yen n'o bɛ wele ko réforme politique yɛlɛma minnu bɛ yen n'olu kan ka don politiki b'a la ni transition yɛrɛ n'o kan ka kɛ sababu ye a ko bɛ se ka wuli ka taa cogo min dɔgɔ olu fana ko n bɛ gɛlɛya ye anw bolo bi a ko gouvernement awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka kɛ ani communauté internationale n'o ye ɲɛma ye an ka sigi tabali kelen kan ka kuma o fɛɛrɛ n'o dabaliw awa i k'a dɔn an dɛsɛ bɛ k'o sɔrɔ a ko nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ la Sirɛn Ade ka kumakan don a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn an kɔni ta kɛnbɛ min ye an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni ko fɛɛrɛ ka kɛ élection ka organiser k'an da kɛnbɛ olu burujali ye olu awa i k'a dɔn lagosili a ko waati dɔ kuma sera kuma camanba in ka dabila waati dɔ kuma sera min ye awa i k'a dɔn an k'an kɛ baara kan sabu fɛɛrɛw de kan ka ɲini tele la min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min a ko nka an bɛ don min na i ko bi gouvernement min bɛ anw kunna nin ye min bɛ ka nin baara in kɛ ayiwa a bɛɛ tɛ sa dɛ nka dɔw bɛ yen minnu a b'i n'a fɔ u jɔyɔrɔ
u dɛsɛ bɛ k'o ɲɛnabɔ dɛ fasodenw dɛsɛ bɛ ka lafiya a ko kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana bɛ yurubu yɛrɛba a bɛ nin taabolo in kan ɲinifɛn tɛ fila ye koyi ɲinifɛn ye kelen de o kelen ye mun ye a ka lajɛ télé la yɛlɛma ka don kow la gouvernement ka yɛlɛma o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ wa jamana yɛrɛ aw k'a dɔn gɛlɛya min bɛ anw da la anw bɛ bɔ aw k'a dɔn o gɛlɛya la Kasiri Kaba ko a ko bi waati jumɛn de la an bɛna lajɛ min ye aw k'a dɔn yɛrɛkun jɔrɔ an b'o dabila k'a ɲɛsin jamana ma ka jamana jɔrɔ min bɛ se k'a to jamana a bɛ se ka bɔ aw k'a dɔn gɛlɛya la cogo min Abdurahmane Dukure Siren nin y'a ka fasiri Ade dɔgɔ o ka vidéo bɔli i bonya b'a la tiɲɛ yɛrɛ la hali ni gouvernement ko in bɛ fɛn fɔ sa a kan ka lajɛ minɛ parce que dɔw b'a la minnu ça va pas ayi ça va pas caman de b'a kɔnɔ yana k'i ça va pas dɛ o fana ka fɔ ko ye ayi ɲɛma o bɛ fɔ dɛ maa caman de b'a kɔnɔ ye ça va pas dɛ ça va pas gouvernement kɔnɔ jɔn bɛ se k'a fɔ ko Lamini Seydou Traoré bi a bɛ ka maliyɛnw sago kɛ wa a banna énergie ministre wallahi maa caman de b'u la ye Haruna Touré o mun bɛ communication kunna ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ o kɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ o kɔ yɛrɛ k'a fɔ yɛrɛ b'a kunna ne bɛ ɲinɛ o kɔ fonction publique kalifalen don maa min ma ɲinɛkɛlen don kɔ ayiwa a ka ca koyi o tuma Ala k'a ni sababa bɛn hali bi Ala ka hɛrɛw caya hali bi Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma dɔgɔ min ye aw ka dɔn kunnafoni radio ye Nura FM 94.4 o bɛ murumuru 5 ni Ala sɔnna ma ça ne sera pas de couscous ou il a manqué de sauce kunnafoni an ka taa an bɛ taa Sortez Bamako ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye hali bi mun ye dɔgɔnɔkɛ Umaru Angoyiba Umaru Angoyiba a kumara a bɛɛ n'a ta ɲɛma kuma a maɲi kuma de bɛ maanifin dun ka sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ wa mun ye dɛgɛ ye a si a bɛ bɔ karatɔ da i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre n'o de docteur Sokɛli Kokala Mayiga ye an bɛ don min na comme bi ani syndicat jɛkuluba mun n'o bɛ Union nationale du travail du Mali ko fɔ ko dɛgɛ si bɛ bɔ karatɔ da a ma ne an bila Ala ka n'an k'o ye bisimila ayiwa bisimila a si kana bɔ an da ayi a tɛ bɔ an da bisimila abada comme Iran temu ye ɲɛma u ni jamana premier ministre n'o bɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga ko fɔ a gɛlɛyalen don u ni ɲɔgɔn cɛla la bi fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don central syndicali n'o bɛ INTM ko fɔ u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin mun ye jamana premier ministre ma n'o bɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga n'o o ba ale ko fɔ ka ɲɛsin mun ye tɔgɔcɛn dɔ ko o bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ani u bɛnna fɛn mun kan ko o labatɔbaliya ko a kɛlen bɛ sababu ye ka na gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛla la Matigiba ka fɔ la a ko mun y'an ka jamana premier ministre ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga ani mun ye Union nationale du travail du Mali INTM o ka secrétaire général de Yakuba Katile a bɔra ka mun ye bataki ka taa di mun ye jamana premier ministre ma bataki mun kɔnɔna la a ye ka dusumakasi yira kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye jamana premier ministre ma Matigiba ka fɔ la a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔla cogo di i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alamisa n'o bɛnna Afrique lo tile 21 ma san 2000 ani san 22 malidenw ma ɲinɛ a don o cogo si la mun ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga a kun bɛ mun ye CNT n'o bɛ conseil national de transition a kun b'o olu maaw ɲɛkɔrɔ o kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga a y'i da don baabu dɔ la dɛ baabu min n'a kɛra sababu ye ni ka Union nationale du travail du Mali ne ma nun k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ docteur Sokɛli Kokala Mayiga ko a y'a yira mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko mun ye baarakɛla minnu bɛ n'olu ye compréhensiw fo ka taa fara mun ye retraité kan ɲɛma k'olu ka ko mun ye koba tɛ mun ye jamana gouvernement bolo dɛ ko koba tɛ bisimila priorité tɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye ko b'a dun dɛ mais n'i ye kow da ɲɔgɔn kɔ kow ka ca bon k'a fɔ ko ale ye priorité k'a fɔ k'a bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ ni fɛn o tɛ n'o tɛ ko b'a dun ɲɛma ɲɛ b'a la jamana in filɛ nin ni m'i kumacogo dɔn u b'i ka kuma yɛlɛma siga foyi t'a la kosɛbɛ parce que ni a fɔra ko e kan ka so jɔ so jɔli ni e taara bilili minɛnw ta ka na n'olu ye ka sɔrɔ soubasement yɛrɛ ma jɔ a tɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ bilili tɛ priorité abada kosɛbɛ o de ye misali ko in y'o di ko in ye min ye priorité ye so jɔ f'i ka soubasement jɔ fɔlɔ a banna ne ma suba a bɛ komi moto ou bien mobili ne ko k'i bɛ mobili san e taara mobili radio san ka bila so kɔnɔ mobili yɛrɛ yani mobili ka sɔrɔ o radio ye priorité wa a tɛ kɔɲɔmuso ye bali dilan a tɛ ten yan o y'o di ko in y'o di a bɛ ten de a ka faamuya kosɛbɛ merci Fatigiba ka fɔ la o baabu mun na a bɔra mun ye Sokɛli kɔni da kɔnɔ ɲɛma a kɛra sababu ye ni ka mun ye UNT maaw ni k'u sɛbɛkɔrɔ kɔni k'u tɔɔrɔ u ka secrétaire général i n'a fɔ i y'a f'i ɲɛna cogo min na a kɔni y'a yira docteur Sokɛli Kokala Mayiga la baabu mun na a bɔlen filɛ da kɔnɔ nin ka fɔ anw ma ɲɛma ko a y'an ka baarakɛlaw a y'an sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o kɔni ye kangarida kɛ
kanya simu ye jamana premier ministre ma no be docteur Sugali Kokala Mayiga kofo aka feran dabali bala jilentige benga munno o temana jamana gouvernement no lu nywan chala la benga nunu ko ako ka be sika time to gumna abaro ko abe sika tengu to gumna patriba ka fola ko ngone akara sobi ye ninka Union National de Travail du Mali yan temu ukanyima bando de Yakuba Katile abora akada de kono kui ayo kuma chama fo Yakuba Katile angana siganko kosobe Yakuba Katile ayira ka foka be ninga watini bo munye jamana premier ministre Sugali Kokala Mayiga aka jekulumbe nanga mako M5RP ka be ninga watini bo ubuka korofo chama tani ko ulu segere ubuka kuma chama nika afo uluma bo dunta bla minen fo kono de comme docteur Sugali Kokala Mayiga uba bla aleka minen kono strategala angoni me domina kombi ku be kangar dake kanya simu ye jamana premier ministre ma no be docteur Sugali Kokala Mayiga kofo Union National de Travail du Mali na be INTM kofo nyama ko olu ye aklina munta ame domina kombi ku tesigu ko koy wa mu ye Sugali Kokala Mayiga kaka do munye beja fanga no be démocratie kofo no o jolu de bona okata no be 26 mars 91 o kofo o me Union National de Travail du Mali nyama ku joro belebele ko o yera ala patriba ko nga fola angoni me domina kombi ko ko ni ko agela no foka foko agela no jamana premier ministre Sugali Kokala Mayiga ane Union National de Travail du Mali na be Union tem kofo ko agela no bolo foka foko agela no na foni flani anya sama ka bo mu ye so de bamako ale kono Umar Angoiba ale sabani gala ibunya obala ndo Umaru bi foka wali mando Umaru halibi minye kuna funu chama mbambulu koro ndo minye Sugali Kokala Mayiga Sugali koroni ndo dokera tade minye Sugali ape bogura fambefe mba fina kera barede eno ita foko koro wala ka di fem black gira ini sawa de ere koni vraiment ko imbi chuko minasa akuma binyini ka chasanga jamana mara balugu asira fa tibla tinde iba soro an weni mbela ma te ko chuko do mimba ni ashimiche ulu de budo iba soro abe bara mina faso de chamambe akadu lu fanai me an woni taye fasiri kalai sabu ma hit na fo karse Sugali ka maye karse ka maye ay nan yo fasiri min soro min ganga kala FM safe bi kono do ani nani do an ba kala ma halibi ambe general Bouakar Sangare an ba fu abe Libreville Gabon ale be nyingal dila o min ya Bouakar Sidiki fomba sente ko ka ko ji ko be chuguli funi goma be ndo mayre ndo man kumara de kokoji ndogo ndogo fanata e kaba ko de abi kew ayi memuna ante fon famu ya kata dans le sens positif toujours on va affirmer kata dans le sens négatif angoni mede parce que problème est mi en métail Bouakar Sidiki fomba e min fo abiseka kat seka kala de adomba ante amina ke kabla sira abana an amina abe amina de ke kabla sira alaka akolatke eni mi ngoko nuro FM na ke ORT me dunula amba famina ke gasu ante amina mine obike nuro FM na ke Mali radio so ba ere yoro ko ne ka bo hakili mabide wallahi me ambe amina de mi amba amine ngba bitidi kosobe c'est-à-dire mami mananga ni anyuma ya takanya shi jamana ma anga amina mine kuma ba folai me abike chuko di jamana anti ñu aveuglé kosobe ala ka changoy ko ka chang da Bouakar Sidiki yere ba do ko ji na to ya manyama ako ka projet be financer babulu ka bon mais sera min foni sera nguni ni sa abite me baji fe baji ne ko ji ta fangele fe abada o koni o kuma reta o kuma le ko ka bi bo gine fe kana amakanga ba nne fo aba botugo do maninga la to nu ni fe aba na tugo do te me buga sumbu ni Dublin ni ay Dublin ma fi na de Dublin ma fi ma Dublin fi ala bomba kasobe ala ka ni sabo be ko l'indépendant bitanai ay l'indépendant ndo mi yurugo keleli jamana kono aw bula yurugo bi se ka kele chugo mi ndo mi nya away kado ja aw menim bela kiri tigila mo bu ka barala ndo mi nya away kado halini Mali be ma teme pol économique fesa mi nya away kado jama famba olu teme na pol économique fe ako de stratégie la mi nya away kado lutte contre la délinquance financière mi nya away kado ma bakele ani kemefla olu de nyingara mi nya away kado brigade économique et financière Bamako ma juli ma bakile ani ma kema la hawla ali Mali be matasa chaman tarade Bamako chaman tarade ma bakile ani ma kema fla olu ni ngala siga kala nu bela hebwe kutu
Nuhun Tangara ko premier ministre exemplaire du Mali Choguel Kokala Maïga anga foli bi kosobe ndo ko Ablaye Kone awo ko ala ka ndo ake bina fa ndo ara saw kosobe ndo minya away ka do pol économique kuma ko ni kembe saw akoni jetemine ke bay ka fo kuno funi ndira away ka do jeudi do kalo kle duru temene kuno funi nye kuno funi jonjoy sabo abora away ka do da ya Marialinda abora da minda o ti dowre anga ministre de la justice garde minya droit de l'homme garde sceaux Mamoudou Kassoge nyere dengeni ikado ka fo minyen toama kuna funi mbora awekado ale de da akera awekado yoromi o jamuka mi nabi wule ko invité de la semaine office de radio télévision du Mali akera o sanfé no ORTM ako ministry ayere ka fola ako dossier nu minyen Mamadou Kassoge ale de kiri ministry ne kunya fango ale muyi iko ale itoma yo mais maf dem ko kuma fode ye deux fois ne Mamadou Kassoge ye deux fois nya away kado ministre de la justice nga choroba ikado ka fo akumana aye ajira ka fo minye nga choroba ko ako dossier chama mbade olu debe away kado pol économique la wa dona na tawla ati meble ngoy ni wati ni clean nungo nana ndo minye ma chama ikado bishunwa away kado nyekle shunwa uburo obo deke sabu ka damne juin ngalo san 2021 kana se amidoni mine ko bi ma kele ani ma keme fula 1200 personnes ulu de kone moye minu ngoni temena away kado uka akiri bunaguka yalsa unu bise ka nywa na fom ya chugomi ako dossier mbi talike dossier bi kono do bonyongo ne ka choroba Mamadou Kassoge j'espère que engrais frelaté dossier bala abala atito ko engrais frelaté tracteur frelaté obala akoni ya jatemene ke ibaye ka fo minye ni ngo nye shu ni tle nunum be bara de la away ka do ministre nya fo limi ge ka jira ka fo kiri tigila maw bu ka bara la o chugo de la ako kuma na sa ulube ta doni sabu minye dossier wi away ka do tigrin ka ta ka datin dai fi ka fese ka kungunna nye bela jele bo nywana ka so ka bara kenai akoni ya jatemene ke anyi ni gara minye away ka do jelma nuye minelu dabo mawti na foko away ka do fanga be ka away ka do mineli do dike le minu bi wile ko sha so sortie ako kado sasho sorcière o min flene na kuma be ka fo akwa ale ko ni bi disuko shinai Mali bi disuko shinai fanjama veni awai kado ni nyona fanga yelma kera ibai ka fo maminu kumbe ni fanga bubulo korole abebi mine ka beke c'est fini nga ulu yo alaje abi tendendi ni no mayala abana nga ni no yerala mami fa ndo ikado ka fo i yere fa mami do ni mene ko bi kiri tigila mo awai kado minye awa wulika joni chesiri o be ka ke jaja ma bakele ani fla ndogo olu temena away kado hali mama bwa kala wani usigile iba ko fema ke kasoro mi mbu kono ni kublu kono abemo ni alate wanyama nyabala nunu na fene ma chama ne bega juru war sara dogola sara de matesa ubuka sara dogola ukata yamve sara de mateo wole bu manuwe lebu ko de do ulu man lebu anga projet dama mbe min de sembe ka finance abi konde akana mi mu fosa lebu ko de ni ay saboli sa ay me kele jamana kono projet u be mo bolo projet u desele me ka finance projet mi ata million chama yere nyini ay million dama ma do be ni million 2 million woro duma wallahi million 7 million nani duma abana wallahi ubi ke sababu ye kam ma mi mbla barala abe ma dama mbala de bado awo bo ekele miti sigo wari kan ko manje o ngenemu ebe kla ma fama obe kla kana ko anti fe ka lebu anti lebu jime ko dobu tasra dugula de aywa dobu ga sra dugula de bismillah ala kan ni sababu aga malikura ne malikura intuma do la ma fiye do bala ko o kuma ngata ko sobe bismillah albi amayra kan bolo nyama ku so le menuro fm na bi kononto ani nani tomi murumuru duru la seli amoke ka bo jela ko di kujumani wora dala ne ga duru 76 33 43 03 nema ne be mbolo do so de be mako me boni aye mamu ko walla kono ode Yusufu Konati akoko munye affaire Birama Touré na ale ko fora akuna fondila du Burama interi ko sobe Burama bi yoro ala de adomba wallahi de alai Burama bi yoro ala de adomba wallahi awo non de misra jardin soni krefe lapino Burama ka muto koroni miglaidi awo ambi to ka sigi yedi ambi boroke ndendu turi la kado me Burama tunana wallahi ala ka daro nema no ya sura sarade awo non da ngoni te ala dina anta donne akobe tabulum ka o kuma ala kan bismillah ni may be na ka fako affaire ko awulla kuraye munye inspecteur de police mun be nanga mako papa mami Keita pervier du mandi abo abia pervier du mandi sege mandi sege don te wele duna abi domna kom bi ni nje ya ka barake
Tieni weekend ni yoro ina. Mandi sege ibita plendi du. Abe wuli. Sege be wuli kanijo sanfe. Kanijo sanfe. Klef la ya chale mbai. Abana. Abi chomi. Sege bi chomi. Ala. Ufleka anga chaba do burutambulu. Game domna kompi. Nyama muye sege. Nabe mandi sege kofo. Le pervier du mané. Papa Mami Keita. Abe kasubuna. Allahu akbar. Abide. Mali chaba do de. Kosobake. Papa e bilibili de. Kosobe. Le pervier du mani. Allahu akbar. Ni kunya togofo. Nema fo dogo kulisi benigi. Wallahi de alai. Sigatala de. Ibe ka na ka mo kera so we ka buruja. Okera ka lafu. Ka che lafu. Est-ce que ka togotien. Na kuma yira nyini. Akmigela. Abe kasula. Abe kasula. Bismillah. Fatrike baka fola me Yusufu Konate ako ibe na e ka foko munye papa Mami Keita le pervier du mané ame domina comme bikabe jumado no bena mekalo kle woroma ibe na e ka foko munye tribunal de la commune kati o ko ni mana de dépôt ninka ataka da munye papa Mami Keita ka asigora ko otara be munye kasuboma o konna ko ni oma Fatrike baka fola ako ni angani officier de la police malienne ni ajetemna kalaje abeni nga wati ni mbo munye papa Mami Keita nyama fena kuye jika butona ningi ikunda Franci okan o matro dora fe mi la jibrama faga o kun kalema ka bagabagali chamane takani cheko fole ko segere amanya mungo mi le pervers du mané ay jika butona am domna kon bi akme Franci ka fatiki baka fola yani ni cheko fole no papa Mami Keita ko fo yana kata Franci atemana kor var fe nyama ni ka sorokati idda Franci ni papa Mami Keita le pervers jetemna kalaje alede maye mamu ye shireye ay shiriya jama ko ndi angani mako fole manobe brama touré ale ka fatuli ko papa Mami Keita ay shiriya chama ko odi wati laba nuira la muye papa Mami Keita ay ra ka fa ngoni me domina kombi munye ni cheko fole muye brama touré anga journaliste kay nyama ko atejena bi ko brama ko ko afatura muye papa Mami Keita ayo kuna fole ni ko shiriya ko odi la fatriba ka fola ako kabi sa octobre 2017 papa Mami Keita ko ni ay jamana ni ka abla game domina kombi papa Mami Keita asigina kana jamana en konala asigiku ngoni fm nyama mama soro ko odo ngamu papa Mami Keita kabi wati muna akolu sigina kana jamana kono munye tribunal de la commune 4 nyama olu koni wole blamu le pervers du manima mana debo kasoro ko otakada aka ame domna kombi abe kasubuma ulam patriba ka fola ako muye kibara sorola ko munye madobe ale koni ne plenty do munye papa Mami Keita kama kaira ka foko papa Mami Keita ya ale ke shire ko munye burama fure burama ture fure ko kume kolono ngono ko papa Mami Keita ya ale ke shire o ma ko fole anga ma ko DN ale mu ka fo ale de plenty ko ni ka adwa mi domna ko bi papa Mami Keita kama wala sa ale fena be saka lajia ko ina wala fa mun abiga tenguta afo ko mi karimu burama ture fure ko oyira kolongo nyama ko oyira ale ngena nyama ale be fegi lajia ko sobe ale de plenty du awo DN bismillah Fatriba ka fola akoni duyo ko njate mina kalaje mamu ira to fole nun ko ina kachaya o de anga jamana fama koroye ala ka ina la no de ibeka ya denga mumbe naka mako Karim Keita kacho ale de to fole nun ko ina kachaya itoma subu ya foma mantugu afo tout d'afli ne ka ko ka tele ko tout d'afli ya foma bismillah Fatriba ka fola me Karim Keita ibena ka foko muye mana dare international nyama obaka kabe ni ngada wati ni bo kabe fanga ngoni dafrila muye Karim ay jika buto na me domna kom bi ko wati do la ibaye korva jamana la wati do la ibaye menjala jamana worola Fatriba ka fola sigana ma fola munno obeni koina o de Karim Keita kacho ko ale de sigana ma fola ni koina da ngoni me domna kom bi ma kele mu yira no be kasula ni koina o de papa Mami Keita do fana yira ka foko muye general Busa Jawara ale fana be kasula kanyashi ni ba ni ko ngoni ko oma na Fatriba ka fola angoni me domna kombi munye papa Mami Keita ale ko mbe munye be mako kasuboma ame domna kombi abo konala na fani flani anya soma ka ba mu swade ba mako ale kono Yusufu Konate ale semani kala maru mega nyama ibunya obala ndo ibe foki wali mando kanu bani de me baka befo kajirula ka fo radio Nura FM on be la silika ka boko nyuma ni were dal ni moko bana 20 80 31 yel ma 76 33 43 03 ni iu Congo akera WhatsApp ya akera phone fami ni ala sona ibanzoro ni awai ka do Nura FM o kene basanfe ni be fe ka nasoro ni tara page Facebook ka ni be asebendro radio Nura FM bomoko ni ala sona ibanga page uye na nye directive phone fami ke ibansoro ba page email no ka gelema ni tara minnya awai ka do TikTok sanfe akacha ala fe
ambo fana sanfɛ n'o fana ka gɛlɛma n'i taara an ka application sanfɛ i b'a sɔrɔ yen i b'a sɔrɔ Zeno fana sanfɛ Mali bɛ sɔrɔ Mali radio bɛ sɔrɔ plateforme fɛn fɛn i b'a sɔrɔ a bɛɛ kan wallahi ni Ala ka jɛ ye kosɛbɛ nin waati in na mun ye Jabate Ousmane Jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ monsieur le maire a bɛ yan de monsieur le maire a kɔni bɛ yan nka monsieur le maire ka ko n fɔ bana ma o i kelen tɛ koyi monsieur le maire tunna o a tunna pewu k'a Jabate sunkalo daminɛ m'a sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ yan dɛ a ye Jabate sɔrɔ yan seli fana y'a sɔrɔ yan seli y'a sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ yan Ousmane Jabate n dun ka maa ɲɛnama don dɛ a bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan komi a ɲɛna n kɔ de yan a ɲɛna n'i kɔ to dogili la monsieur le maire awɔ ayi n bɛ min f'i ye u maa dama dama bɛ Jalakɔrɔji yan ne ye kɔlɔsi bila olu ye koyi Ousmane Jabate monsieur le maire ani n tuama Mamadou Gaba les jeunes puissants Gaba a ye ninnu kɔni n bɛ min f'i ye ayi ninnu ye n ka maaw ye dɛ kosɛbɛ bulonku t'a la dɛ awɔ k'a Jabate i y'a dɔn maaya in ti wari ko ye koyi abada sanu tɛ wari tɛ ayi maaya ye considération di maa min b'i bonya i b'o o de ka maa ye o de y'i ka maa ye a banna i m'a faamuya o de ka maa ye maa min b'i to i ka hɔrɔnya la o de y'i ka maa ye k'i to i danbe kɔnɔ o de y'i ka maa ye a banna kosɛbɛ o tuma an bɛ foli la s'u ma Ousmane ko ne ko k'a Jabate monsieur le maire k'a ni cɛsiri kosɛbɛ an bɛ profiter ka n ka petini fɔ a kɛrɛfɛ Mari Kulubali awɔ Mari kɔni monsieur le maire Mari kosɛbɛ k'an to la Mamadou Gaba Ntuama Gaba bɛ fɔ Gaba i b'a fɔ a ye ko ne ko k'a ka cɛsiri kosɛbɛ ko dumuni caman bɛ ɲɛ ni Ala ka jɛ wallahi ko dumuni caman Ala ka ni sababa bɛɛ amin yanni an ka taa yɔrɔ jan Gawusu Keyita terroristes kɛlen bɛ k'an sɛgɛn sigiyɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ ka kɛ sababu ye mu bɛ se ka comi cogo min ni sigara Mali bɛ weleli kɛ o bɛ yan o bila an bilasira an k'o lamɛn a banna an bɛ taa Kɛnkɛri Wasolo na Kɛnkɛri Wasolo Dirisa Keyita Badiri Jakarta moteur kosɛbɛ min ya i ka dɔn mobili ba moto ba minnu bɛ yen kosɛbɛ ka taa n'u n'a fɛn o fɛn min bɛ yen a moteur kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ ne ka cɛ fɛ yen Dirisa Keyita Badiri kosɛbɛ an b'a fo k'a Keyita kosɛbɛ ka foli in ta ne k'a lase Moïse la vie continue an kun fama ba ma kosɛbɛ an b'a fo kosɛbɛ o bɛ kɛ min ye Baɲame Sila an ka foli b'a fana ye ne ka président Basegine Keyita a n'a furumuso Aïda madame Keyita Aïda Magaji kosɛbɛ an ka foli b'u ye n dɔgɔ k'an to la Omar Daf Daf Dramira an bɛ Daf fo ka walima dɔn denmisɛn min don denmisɛn biyɛnkɛnɛ don denmisɛn tigɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba tigɛ a b'o nɔɔni o bɛ kɛ Elhaji Suguba Samake Pere Oto an ka foli ba ye Wage karamɔgɔ Wage fo yan fo Ɲamakɔrɔ an bɛ nin bɛɛ fo nin bɛɛ ye an kanubaw ye k'an ka foli in tɔnni o bɛ ka ɲɛsin u ma nɔgɔ tɛmɛnen kɔ sa kunnafoni e ko an ti taa n'a ye nɔgɔ kunnafoni min n'an b'a ta awo i ka dɔn n bɛ kunnafoni n bɛ awo i ka dɔn taa ni ye ɲɔnɔ n bɛ taa ni ye ɲɔnɔ n bɛ tila ka balontan farikolo ɲɛnajɛ n bɛ tila k'o dɔ f'i ye n dɔgɔ ɲɔnɔ min ye awo i ka dɔn ko video dɔ bɛ yen video in kɔni carilen don kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin ye hinɛtɔ ko ye nin ye makari ko ye n dɔgɔ min ye an balimamuso fila min ye awo i ka dɔn denmisɛnninw don k'u tora ji la dɛ a kɛra ɲɔnɔ a ko nin ko in filɛ nin ye awo i ka dɔn seereyaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ninnu siranna de u siran kojugu sabu min ye awo i ka dɔn marifa kunkan min ye armée ka marifa ko kunkan k'o de tun bɛ ka bɔ o marifa min n'o kunkan tun bɛ ka bɔ min ye filani tɔ kelen ale kɔni tun bɛ ba bolo fɛ awo i ka dɔn a ye kunkan mɛn a siran kojugu a y'i pulugutu ka jigin ji la pulun a purugutulen ka jigin ji la n dɔgɔ hinɛ ani makari a tɔ kelen o ɲɛ b'a la k'a fɔ a filani tɔɲɔgɔn o de filɛ nin ye ka taa i yɛrɛ bila ji la min ye awo i ka dɔn marifa kunkan o ye a sababu ye n dɔgɔ a yɛrɛ kɔni jɔlen tora ale bɛna kɛ cogo di filani bɛ ɲini ka to ji la o tɛ se ji la ale min yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye awo i ka dɔn gun kan ale yɛrɛ fana tɛ se ji la n dɔgɔ awo i ka dɔn a ye sugandili kɛ min ye awo i ka dɔn a filani ɲɔgɔn n'olu bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ to fana u bɛ to a la ɲɔgɔn fɛ o ɲɔgɔnni bɛɛ la awo i ka dɔn a yɛrɛ tigɛlen don a kan ko ale tɛ se ji la n dɔgɔ a filɛ k'i cun ka jigin awo i ka dɔn filani ɲɔgɔn nɔfɛ baji kɔnɔ awo i ka dɔn k'a bɛ t'o sauver o sauveli de senfɛ n dɔgɔ u fila bɛɛ lajɛlen awo i ka dɔn k'u tora awo i ka dɔn ji la n dɔgɔ min ye awo i ka dɔn filani ninnu Aïssata Cissé a n'a filani ɲɔgɔnw k'u filɛ nin ye ka to awo i ka dɔn ji la nin cogo in na a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ ɲɔnɔ n'a b'o kofɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛw kɔni kuma bɛ min kan o de bɛ tali kɛ awo i ka dɔn anw ka cantine scolaire n'i y'ale fana kofɔ i bɛ dun ka fa sabati yɔrɔ i b'o kofɔ sabu cantine awo i ka dɔn a ɲɛmaayaba bɛ maa min bolo bi o de awo i ka dɔn Saramu Busanga ye o bɛ siratigɛ la hali bi wulikajɔ ni cɛsiriw ka kɛ min bɛ se ka to cantine a bɛ bila ba la cogo min na n'o ye cantine scolaire n'i ye cantine yɛrɛ kofɔ denmisɛnnin
misiri minnu bina n'u bɛ bɔ fo yɔrɔ jan u bina kana kalan kɛ dumuni de bɛ tobi u ye u bɛ se ka dumuni kɛ cogo min k'u lafiɲɛ ekɔliso la wula fɛ n'u jiginna u bɛ sɔrɔ ka to taa so a ko bi kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ sinsin kalanko yɛrɛ sira fɛ ko hali bi yalisa o dumuni yalisa o ko ka se ka sinsin min bɛ se k'a to ko bɛ se ka lafiya minisiri min bɛ n'a bɛ ministre de l'éducation nationale n'a b'o ko fɔ n'o bɛ Dedewu Usumani jeudi tɛmɛnen dɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ maa minnu bɛ yen n'o ye directrice régionale pour l'Afrique de l'Ouest catholique relief o n'o maaw awɔ i k'a dɔn k'u y'olu bisimila maa min don a tɔgɔ ye ko Jennifer Overton u y'o bisimila a n'a kumana kosɛbɛ u kumana fɛn min kan o bɛ tali kɛ dun ka fa sabatili awɔ i k'a dɔn ekɔlisow kɔnɔ min bɛ tali kɛ cantine scolaire kɔnɔ a ko min ye awɔ i k'a dɔn nin jɛkulu min filɛ jɛ min bɛ yen n'a b'u ni centre national de cantine scolaire ni ɲɔgɔn cɛ awɔ i k'a dɔn k'o jɛ i k'a dɔn o de sinsin cogo ani awɔ i k'a dɔn o lawaleyali hali bi ka se ka ni kura don a la o de ɲinitɔ filɛ nin bɛɛ ti dɔwɛrɛ koyi hali bi anw yɛrɛ bɛ sɛnɛfɛn minnu kɛ an yɛrɛ ka sigidaw la an yɛrɛ ka tɔgɔdaw la n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ o sɛnɛfɛnw olu bɛ se ka kɛ ka anw nafa cogo min u bɛ se ka an yɛrɛ bɛ se k'a sɛnɛ ka tila k'a san an yɛrɛ fɛ yan o baaraw de laɲinitɔ don o baaraw de waliyatɔ don o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn nin ko bɛɛ ye a ɲinifɛn ti dɔwɛrɛ dun ka fa ka sabati denmisɛnninw ka se ka lafiya a ko maa min ye nin bila o ye minisiri yɛrɛ ye ale ye nin cikan ninnu awɔ i k'a dɔn ale y'olu bila min bɛ se k'a to bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cantine scolaire ko la cogo min cantine scolaire kɔnɔ an bɛ baarakɛlaw bɛɛ fo k'u ni cɛsiri masiri don l'indépendant u ka bidon bɔli i bonya b'a la madama ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye sɔde Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna min ye Elhaji Mahamadu Gaba a kumara a ko bi Abidjan na a ko fɔra a bɛ Côte d'Ivoire faaba a to o kofɔ wa a ko min ye sommet extraordinaire belebele bɛ bi dɛ mun ye UEMOA maaw olu ka sommet belebele k'o kan ka kɛ mun ye Abidjan kaw fɛ bi nka an bɛ don min na komi bi ko kɔni bɛ taabolo min na ko siga t'a la ko dɛmɛ ko a bɛ sɔn ka ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ dɛ Fatigiba ka fɔ la Ala k'o kɛ ami Elhaji Mahamadu Gaba a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ janvier kalo tile 9 san 2000 ani san 22 Union économique et monétaire ouest africaine na a ko fɔra a bɛ UEMOA ko fɔ ni ka taa fara CEDEAO kan u farala ɲɔgɔn kan ni ka janfa jugu dɔ ta ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ janfa mun na a tɛ sariya kɔnɔ wa janfa mun yɛrɛ ni sariya ne a tɛ jɛn n'a ye abada u ye sanction mun ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko a kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don an bɛ don min na komi bi u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛla la n'i ye UEMOA yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ ale kɔni an bɛ don min na komi bi ko in kɔni k'a bɛ gɛlɛyaw bolo fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛyaw bolo koyi a ko an bɛ don min na komi bi u kɔni bɛna ɲɔgɔn ye kɔni ka a boloda min ye Abidjankaw fɛ yen ɲɔgɔn ye mun kɛnɛ kan u bɛna hakilinata ni miirinata caman ni ko o di yanni UEMOA maaw kan ka u ka sigi belebele dɔ kɔni CEDEAO maaw kan u ka sigi belebele dɔ kɛ don n'a nataw la fɛɛrɛ dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na mun ye an ka jamana sanction a bɛ se ka wuli ka bɔ a kan cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛɛ lajɛlen kɔni hakili b'a la i bɛ na ye k'a fɔ ko an marabaaw yɛrɛ kɔni ye mun ye kiiri maaw kiiribɔ minnu o filɛ nin ye UEMOA kunna tan waati dɔ tɛmɛna an y'an ka jalakili sɛbɛn k'a bɔ ka taa di olu ma ten cari olu yɛrɛ kɔni ye jaabi bɔ ka bin a donni kama u y'a yira k'a fɔ ko mun ye sariya mun na a taara k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ sanction mun na a taara k'an ka jamana ka a sɛgɛrɛ UEMOA maaw fɛ ko ani sariya tɛ bɛn bi ko ani sariya kɔni tɛ bɛn sini Fatigiba ka fɔ la yanni CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye ba dɔ n'u kan k'o boloda don n'a nataw la an kɔni bɛ don min na komi bi Abidjankaw fɛ yen bi tɛnɛndon n'o bɛ bɛn mun ye mɛ kalo tile 9 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye UEMOA disi belebele kɔni k'u bɛna ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɔni kɔnɔ la siga t'a la ko mun ye maa min yɛrɛ fɛnɛ ni ale kan ka bila UEMOA kunna n'o bɛ Patrice Talon n'o a ba ale ko fɔ ɲɛmaa min don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Patrice Talon ko a ye UEMOA ɲɛmaaya kɔni sɔrɔ ko jamana kɔnɔdenw an bɛ se k'a fɔ ko tare k'o sabu kɛ siga kɛlen don k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen n'a nana mun ye ko nin kolon n'a bu k'a bɛna bɛɛ lajɛlen cari ka bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Sɔde Bamako ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Elhaji Mahamadu Gaba Marima ka ɲɛmaa i bonya o b'a la Mahamadu Gaba n dɔgɔ an b'a fɔ ka waliman dɔn kunnafoni kɔni bɛ ka cari kunnafoni a na kɛ ta nɔgɔyara dɛ ne ta ye 2 ye nka n bɛ fɔlɔ in da fɔlɔ o kuma 2nan in Kulubalilaka dɔ de ye baara dɔ kɛ n b'o o fana lakali ye i ka faamuyali sɔrɔ a la n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn fasiri n b'a ta cɛw Sori Ibrahima Kulubali ale kuma bɛ l'indépendant n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn Mali Aigle du Mali Aigle o ye anw ka samata sɛgɛw ye an ye entraîneur kura an y'o sɔrɔ i min ye awɔ i ka dɔn Magasuba u y'ale ta ka bɔ yen min ye dɔ in tɔgɔ Fuseni Jawara a n'a tɔɲɔgɔnw ani ma fili u bɔra yen dɛ u bɛ ayiwa fo n'u nana ni dɔ wɛrɛ o n'o tɛ ninnu kɔni taara Magasuba taara an ka Magasuba yɛrɛ taatɔ don a kana perese yɛrɛ anw ka Magasuba yɛrɛ ni anw ka Fuseni Jawara taatɔ don olu to olu ma baara kɛ fɛn min na don Magasuba ni Fuseni Jawara tɛ dɔ wɛrɛ ye Amadu Dikoga ale ye Fuseni Jawara ye
ale de makasuba ya Boubacar Traoré bete Fuseni Jawara ye o kuma fula betara aya to an ka waati nge nala chati waati ka kuna sisi ala mali kele do ka choye here wa no autara ndo mami sugandira o ya an yere ka o ka do samata se ka koroye Eric Sekou Chel e ka do ka fo Eric Sekou Chel ale de sugandira do demsen jama mali balondana nga an yayi minye o ka do ninje abi waati jambo o ka do atoko kumbe mauda Eric Sekou Chel ale de o ka do Aigle du Mali entraîneur kuraye juma do temene minye o ka do asugandira anga défenseur international min fleni jongo ala bina bamako do ko na tawla ka se kana wuli ka joni chesuru ke min se ka to abena kana ka contrat se ka awai ka do ola waliya yersa minye Mali kan 2023 abse ka on la qualifier ka ta ola chugomi ko niya jatemine fédération malienne de football jongo ala juma do temene uye awai ka do wuli ka joke minye Eric Sekou Chel uya le sugandi ka ke anga entraîneur technicien min fleni sambi nani adin nani ngire do kedu nga ka chala fe korodo awone korodo sikatala sambi nani uya ndogoni ndoy ka do ka fo ninje min fleni diplôme babulo diplôme d'entraîneur licence a pour une fois babulo o kuma wala le do ay entraîneur kala ni ka dona kari ako kuma na sa bi ke sobuye ka Mali ka la qualifier coupe d'Afrique des nations kan 2023 yelsa an musika ka yo kene ka ko wari jamana ka abike jouer ngalo clé mugani saba akunje jouer kalo clé mugani saba kan 2023 ako kuma na sa Mali ka qualifier yere da mate koyi amma foyi dengele soro demi final koni akasika tani an yi awai kado o fana kana ako kuma na yere ni son jara de saba ko ako Malien joli min ba le farila ni ka ketuguni ka fo ale sugandira ka ke Mali entraîneur ko ale be mu were nyini giana tige ina blé ale be mu were nyini ala fe blé ale koni fo na ale desera note akanga ka fon fe minge ka le bo ke o bete menen go ka boyi ka le be Malien fo ka fédération fo ka bolondana fo ka supporter fo ka bela jile fo Eric Sekou Chel awai kado dona na tawla abinna le kana bo ko yano ka se na ka contrat ko ka se ka nyina bo hakilla jigina Mali Aigle an bouger an ni Congo abike jouer ngalo clé nani sa du 26 mars ni ala sona ambita o keneka o temene ngo ka boyi Soudan du Sud jouer ngalo clé shegi an lu fana bi nyuan soro minya awai kada abike Caire minya Egypte jamana ka fasiri fle l'indépendant ndogo o ka bido boli ibunya bala bunya jarani makasuba blala an fana ka makasuba tato dum ayide aw blala menaw ni ala je awo fo drone de sino kam la tan nala jaw blale do amena ni ko ga ne ma onyo yin aka clinique minu tara fédération minu recrutement minu tara ga dugu wallahi abbe faranyo anga kana nai ala de masai kanti am clinique espoir espoir mo kanti abi sinamba jida Sénégal tara konte makasubani Fuseni koy yiranga police ko ntew ayo konte si jamo yo ko danga police anga animatrice ko kaya ole ko da luka ka ba do fo bi o make mai wallahi ja police fa bolon tamman o da ali titi ani be amita to la je ba ya bita elesila fa ta kedeka alaka ni sabo be ami ndo ambe fasiri kunche amba kunje ni minyi awai ka do odi 7 min be 20 mars abo de kofo Boubacar Sangare itwama akuma mbe ndo ako nindigi minyi awai ka do abe berfe ber oye awai ka do tulu tewa ani tulu wari e ka do kafo ko abi fe ko be do nywana odunga gelengui ibe wari de mene yelma ibe tulu dita awai ka do ko ingoni be tabulo minga do werete aye nyafoli de kanye sabu nyakono ma do be obi ko do ko hakila ka foko mati bwa kalama ako ni ya sanduru ye ni ngamale ni adebi wele ko ss bora awai ka do tonka alebe awai ka do tomoktu fe o ya ere bange duwe aye kunda bo mokoka ss yere ye awai ka do bagangena ye demseni do anana awai ka do aye idaga roke yoro minye o be na yirima jo ayi daga yoro koyi ayere aye musufuru ka do yirima jo kamale ni mindo be ba do ka fo ma nyana mando il est sérieux ako de stratigala minya awai ka do sigi nyogo awai ka do abibara mindo ama me awai ka do ayo bara soro sabu bagan dirama sigi nyogo fenfembe be yi ka bagan dama ni min bi shaka dama o ba dama ni min be ba dama o ba dama ngama ke chugo ade ko ni awai ka do bagan kele na bita gen wula fe abi sigi nai na sigi na nai awai ka do kalu masa bagan kele o kele kemefla awai ka do ibo di ama ss 18h ma se ba abi sigi na ka bagan wi ka fo ko abi bagan be gen ka do ka so no te ko na ye bolon jan kele mine bagan mi ma se aka dala be bagan bi fara ni ka do aka so akunga ko
in kɛra min ye mɛ kalo tile 2 tɛmɛnen min ye SS away ka dɔ dabali bana dabali ba yɔrɔ nana kɛ mun ye sɔgɔmada joona fɛ min ye away ka dɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ n'o y'a sigi ɲɔgɔn ye o fana ka baganw kun bɛ a bolo a bɛ to ka t'olu la don cɛkɔrɔba in yɛrɛ si bɛ taa fo san 70 jate la o solila ka don SS kan yan'a ka taa a k'a ma ko karisa nin y'a tile 2 ye ne ka saga 3 away ka dɔ ne kɔni bɛ ka saga ninnu ɲini saga ninnu m'u ye dɛ o tuma na saga ninnu dɔ wɛrɛ tɛ koyi i b'u sara sabu e de bɛ k'u gɛn wa saga ninnu u tununa a ko SSS a dabali banna a y'i jɔ k'i miiri k'ale ye baara in daminɛ fo kana se bi ma ni ɲɔgɔnna ma deli k'ale sɔrɔ saga 3 ka tunu cogo di ka tile 2 kɛ ɲininkali ma kɛ ale yɛrɛ dun yɛrɛ ɲɛ de ye saga 3 ye u faratɔ ale ka sagaw la ka taa don cɛkɔrɔba ka so kɔnɔ a ko nin ko in y'a kamana gan dɛ ale kɔni siranna sabu cɛkɔrɔba yɛrɛ away ka dɔ a n'a ka kɔlɛ n'a ka kabila bɛɛ den gwalew b'a bolo minnu dɔw kɛnbɛ i b'a fɔ ko alimɛtikala jata n dɔgɔ min ya away ka dɔ SS a fana siranna a ko cɛkɔrɔba ma ko n'o de don ale bɛ ala minɛ ale bɛ saga ninnu sara saga 3 kelen o kelen o na kɛ 8,000 ye o tuma saga 3 20,000 ani 4,000 a ko ni ala sɔnna ko saga 3 ko ale b'u sara o tuma na sa SS a ma dɔ wɛrɛ kɛ koyi a taara jɛɲɔgɔnw nɔfɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wariw fara ɲɔgɔn kan 20,000 ani 4 ka n'u di cɛkɔrɔba ma ne ka t'i sigi ka ala minɛ ale bɛ tɔw ka wari ale b'u sigi a ko nin de kama SS kɔni a bɛ baganw a y'u kalifa jɛɲɔgɔn dɔ la waati bɛɛ baganw mana taa gɛnnikɛyɔrɔ SS kɔni a bɛ to ka munumunu ka taa zole da suguw la yalima away ka dɔ bagan feere yɔrɔw la ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ ale bɛ bagan ninnu ye n'u tununa de yalima n'u kɛra cogo min a ka se k'a ɲɛdɔn Fasirike b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ ye waati min na nin ko in kɛra away ka dɔ SS don dɔ a y'i to o de la a bɛ mɔlɔntɔli la a bɛ yaala la saga feere yɔrɔ dɔ la a dabaliban yɔrɔ nana kɛ mun ye garabali a bɛ bali ka bɔ mun kalama a ɲɛ bɛ saga ninnu a yɛrɛ saga minnu a fɔra k'u tunna dɛ a ɲɛ bɛ saga 3 in na u bɛ mɔlɔnti la a b'i n'a fɔ saga ninnu bɛ ka feere a y'i jɔ ka lajɛli kɛ a dama tabarikala la hawla a ye saga ninnu lajɛ saga ninnu bɛ ka feere a dabali banna cɛkɔrɔba dun ko k'ale ka sagaw tunna ko SS k'u sara fo a ye saga ninnu sara Fasirike b'a ko a ko de siratigɛ la sa SS y'i mɔlɔnti k'i mɔlɔnti ka n'a gɛrɛ saga ninnu na k'i bɛlɛ k'i sigi k'a lajɛ a bɛ bali ka bɔ mun kalama saga ninnu away ka dɔ sɔnni sera cɛkɔrɔba yɛrɛ nana saga ninnu kanjuru minɛ jaa cɛkɔrɔba san 70 saga ninnu b'ale yɛrɛ de bolo a bɛ k'u feere san joli Kulubali don 70 san 70 awɔ jaa saga ninnu cɛkɔrɔba yɛrɛ ka bagangɛnna ka 24 minɛ sagaw a yɛrɛ de y'u dogo wa maa tɛ cogo dɔn ka tila k'o saga ninnu fana minɛ tuguni ka munumunu k'a bɛ t'olu feere ni maa min ŋaniya ka ɲi ni k'i bɛ ko dɔ ta k'a sɛgɛrɛ ala b'a ɲɛsin yɛrɛ ma koyi siga t'a la n dɔgɔ de siratigɛ la sa min ye ko SS bon S kɔni bɛ sɔrɔ SS Saka Seku Sangare Saka est-ce qu'on est Saka ye bon dɔgɔnɔ jamu ninnu de fila ayi bagan cɛkɔrɔba in de fulakɛ de ye SS ye fulakɛ de ye SS ye cɛkɔrɔba in tɔgɔ ma sɛbɛn n tɔgɔ min ye fulakɛ yɔrɔ ni bere tɛ banna fulakɛ fana y'i mɔlɔnti ka cɛkɔrɔba lajɛ cɛkɔrɔba bɛ ka sagaw feere f'a b'i tɛrɛmɛ ni min nana f'a b'o tɛrɛmɛ a ma dɔwɛrɛ kɛ koyi a ye cɛkɔrɔba cɛkisɛ lajɛ n'a ka bere n'a ko tuyi a ye cɛkɔrɔba ko ban la hawla cɛkɔrɔba tun b'i biribiri dɛ n dɔgɔ cɛkɔrɔba taara san a l'heure a taara i jɔ fo ɲɛ danna fɔlɔ k'a la i fɛn bɛɛ sen na ne b'a fulaw ka bere in ma ɲi dɛ a y'a ye kuma min ko SS don wa a y'a bugɔ yɔrɔ dɔ nin kaba y'a ye ko SS don k'ale bɛ a tɔ kalabuse SS tugura a nɔfɛ jama tugura a nɔfɛ k'a cɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye ka na ni cɛkɔrɔba ye a ye cɛkɔrɔba tɔ ye ma dɔwɛrɛ kɛ cɛ bɛ bɔ fo tɔn k'a ka dugu la ka na wari ɲini k'a minɛ yɔrɔ fila ka 24 minɛ tentɔ k'i bɛ taa n'o ye ala de kiriden n'a ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra a ka wari sara cɛkɔrɔba malolen taara don a ka so u ka fɛɛrɛ ɲini ka SS ka 24 d'a ma SS ko k'u k'a to yan n'a ka sagaw cɛkɔrɔba ka sagaw b'a bolo sa n'a b'u faga de o n'a b'u feere de n'a b'u kɛ min ye a k'u k'o ye Fatiri filɛ Bubakari Sangare a fɔra ko SS de ka sagaw don cɛkɔrɔba tɔgɔ de ma sɛbɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ jamu jumɛn sisan bon a ka ca Ala fɛ n'a ma kɛ Kulubali a bɛ kɛ Karanbɛ ou bien Gindo ye a caman ba y'o de ye awɔ Kulubali Karanbɛ ou bien Gindo y'a ye wa a caman y'o de ye awɔ parce que cɛkɔrɔba in filɛ nin ye
a ka fa ni Sambu Kulubali ti ɲɔgɔn dɔn a bɛ bali la Boubacar Sangare 26 mars in dɔgɔnin y'ale ka fasiri ye u ka bidon bɔli a kɛ k'an ka bi fasiriw k'olu kunjɛ cɛkɔrɔba in ye Kulubali de ye Kulubali don e ka cɛ suɲɛ nkalon da cɛ na k'i bɛ tila ka t'o sago feere Garabali la n ye ŋɔɲɛ o ma k'an ka moto so ye sa wa moto so kɔni ale ka ko banna sa Ala k'a di sababa bɛɛ dɔgɔ bi ta in an b'a meleke k'a da yan o bi kɛ Ala ka jɛ ye siga t'a la kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ fo ka lamɛnjɛrɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ye u ni cɛw ka danaya la u ni cɛw ka tulomajɔ la kosɛbɛ Adama Ture ko Sɛn Kulubali ne baba b'a dɔn dɔ fana ko Sɛn Mayiga dɛ o ye Mamadu Kulubali de ye o tɛ maa ɲɛnama ye o ye iye de ye iye Ala ka jɛ ka d'a ma wallahi amina ya rabbi Kulubali don Kulubali ayiwa ne ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Sanjago Kulubali a kana nin ko kɛ kɛlɛ ko ye sa Kulubali don ne bɛ n ka micro la aw bɛ se k'a dafiri ne da la abada Kulubali de don n'a kɔni dafirili da la wala Sambu k'i bɛnkɛ de don a ma ko ten ko c'est ton oncle Danbele fɛn dɔ Danbele dɔ bɛ yen o ko Jara don dɛ a tɛ taa k'olu dɔn Boubacar Danbele ko Jara don a bɛ k'olu ye koyi pourtant i ɲɛ b'a la jamu ninnu dun Kulubalilakaw de cayara la ka tɛmɛ a bɛɛ kan wa n bɛna mun f'i ye Mamadu Sanogo fana ko a filɛ ka Jaralaka mun fɔ nin olu tɛ ban ma dɛ bon al'olu bɛ nin kɛ u buranw na Jaralaka Kɔnɛlaka u bɛ nin k'u buran na Ala k'a ni sababa bɛɛ ami donc a tɔ na kɛ yɔrɔ wɛrɛ n t'a ɲɛfɔ ɲɛma dɔ kelen bɛ k'i tɔɔrɔ k'a bɛ dugu jɛra dɛ jɔn de Sulemani Sangare a ko mun un billet d'avion pour Mayiga direction Dubaï subahanallahi Dubaï ya e bɛ taa fɛn wɛrɛ tɛ maa caman de tɛ taa Dubaï ya ne bɛ taa Dubaï kɛ o tɛ problème ba ye o a banna mais n tɛ taa porte-à-porte de n tɛ Dubaï dugu ka ca koyi n tɛ taa yen de porte-à-porte kɔni n tɛ taa yen n bɛ taa Dubaï kɔni n'a billet bɛ sɔrɔ dɔrɔn a kana di Ala k'a ni sababa bɛɛ Gawusu Keyita ka so de fana an bɛ bi taa meleke waati kuruna min ye ka foli lase awa i k'a dɔn kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛsiri k'u ni wuli ka jɔ ka foli tanu lase Yakuba Gindo ma a n'a ka jama Gawusu Keyita nɛgɛw b'ale bolo ko Ala ka nɔgɔya kɛ min ye awa i k'a dɔn Burama Traoré Jo Bɛrɛ an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin ma min ye Jafu Sangare ale ko Dumbiyalaka don tuma an b'a fana fo ka waliman dɔn fo lase Boubacar Traoré Bete ne tɔgɔ ye Mamadu Mayiga Gafu Jama cɛ Mayimunatu Den ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan aw garisɛgɛ maa kɛ min ye aw b'o sɔrɔ ni Ala ka jɛ radio partenaires bɛɛ fo u bɛɛ waliɲuman dɔn Tapili Ama Kasimu Traoré ni Ala sɔnna sini a bɛ weleli kɛ sabu bi kun koronnen don kosɛbɛ ni Ala sɔnna a bɛ weleli kɛ sini ni Ala ka jɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ nin kun ye kunnafoni kɛnɛ ye n'o bɛ gafe ko fɔ radio Nura FM o sanfɛ hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛn sini